Ninka ko Faransi nodo cyane ka korfola yara kafo ko uka Faransi la fanga aka baraw ube mu konna la layini bamuni abu bulkoro fokata se ube ka jugu kelele mun ke ka ban nanzara joya la Faransi de be ka dadigi ke ko sebe ka nyini cogo bela jelena ka se ka Niger ka okele General Tiani ale ka korfola ka to jabarani soba sanfɛ ni o RTN ka kuma kunafol law nyakoro ayra kafo ko dalu bela jeleme ubolo kafo ulika jo munun kera ani mamumbe blakana Niger jamana konna la mercenaire ko Faransi bolobe akofe wa ku yeni mbara bela jelen famu ulika jo be ka ke ufe ka se ka konna juguni ko kan jugu fenfen ka bela jelen kele General d'armée Abdourahmane Tiani aleka korofola Togo jamana konna la ulika jodo kera jamana kono don fe ka nyeshin jama na fanga sumba mani o constitution e sharia sumba sibirido ma tama kun farle no nyonka vogan ka yara ka fo ko sharia sumba olube fe yelema ka do ala yelema mu konna be ke jamana kono den bela jelentaye ka mauto o nisongoya irali senfe fanga snaw ni o fanga ni to munumbe ngwarara fanga la olu nambe fara kulun kan kulumu ni olu kemeka ni ulika join ka boloda Faransi jamana konna la tasma jeni wale mumbe sena kabi je kalo klemwa ani fla uka yoro mumbe no ni oye jirondi o marabolo konna e ko kabi je kalo klemwa fla ka se bima kungo tari ba binani fla o bela jelene jenna tasma ka jenni nunu fe wako ma ba keme fla ani muwa ake olude ye usigaro bla hakaja mamunu nalendo lakana tigla mawu kaseka demendo uluma Giron prefecture a préfet ya kafo kunungo ko ulika jo keme ufe wa jamana nyemo ye fele bela jelem bla 5 ans ministre som nga taw nyashimbe jamana konna ko nyomani o lorano nazie ya kafo ko suro uka detemnalu kunungo kari sufe kase bitenema tasma ma ta fanshife koro tasma ma yelema kachaya uba yara kafo uye se soro tasma kan wa wulika jobe sena alisa tasma fagalaw ube fam bela jelen fe yasa kase ka ni marabulu ka don kichi ka bo tasma yi akoloma Israel premier ministre Benjamin Netanyahu ya yara kafo ko alebe na tama boloda kata Amerika jamana kono New York Nations Unies aleka sigi senfe ko ka soro ni wati na ma chamake ka yara kafo Netanyahu a nyini nendo jamana chama fe fokata sekiri chama fe nga ayara kafo ko ale serante o nyinli nunya koy baw kuma na kadale ka bo abse ka bo ko mawdo bolo alebe ki dogode baw abeka siran critique la maw walma ko ma woro ko nyonya ko tero alebe alanyini alla bembe ka se ka ta Nations Unies ka jelaje kene kan septembre kalo na tay ko wa siran fuete ale duskuna abina ta ni kene kan Ameriki jamana ni Iran uye muguni kise uye o susulu ka susulu jo su saba konna la o su saba mu ni yara ka foko obeson ake dayalaliye ka kuma nyoga da buluda Ameriki ni Iran ga kele ka se ka ban oni nyonche Amerika onka nyama so maro yara ka fo ko Donald Trump la bembe o ka se ka kuma nyoga ke uye suni su saba mu ke basigila ni ka marfa wala jo ko su saba kofe ubena la yini ka kuma nyoga woro ke ngako ni kuma nyoga ma se ka sabati ka benkan kelen soro ubuka susulu ka abulda alisa ka tafe anga ulana kuna folwe kuncha ni orane la ka afuka ko nyundo amunu kun sogombe janin kibara sra bela jelena aniche on sugantila ya saka saka kuna foli amnyo soro wati wore kuna foli wore kanaka yano che akambe nega karafeu ka jawara awla opme kiba jalobulu bela jelema amunu ba fe ka voyager ka soro amade kun soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra uya kanu kanani kar kwa chamanye kare munun dilana norme konnanna aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kare jolenye fote jigi kono ibise ka do akonnanna tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnanna kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala kata sesika soma Kenyeba kita umanyina Nyoro di Sahel mauko kata se Kolokani Jijeni fo kata se Bemama Somatra fiyen foroko Somatra ka wuli herela ka se herela